Bamako n'a lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye juakun kɔnɔ siɲɛ 5 tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn radio Jɛgɛfɔ ɲɛmaaso ka wulikajɔ la min ye sɛbɛnnikɛlaw ye an tɛ ɲinɛ k'u fo sabu n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbalan tɛ intron fila bɛ dugu ma siga t'o la o n'i y'a mɛn an bɛna an sigi k'a lakale maa dɔw de b'a sɛbɛn minnu b'a sɛbɛn su fara tile kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo k'u ka baara ɲuman na n'olu y'a sɛbɛn a wajibara anw fana kan ni k'a lakale kuma dɔ la a bɛ diya dɔ ye kuma dɔ la a bɛ goya dɔ ye a mana k'a fɛn o fɛn ye anw ta ye lakaleli ye dɛ an tɛ taa sɛbɛn an t'a kɛnɛ kan n'an ye min ye an b'o fɔ o don bi sɔgɔmada na Jimi Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la Bubakari Tarawele Bɔ Jabate bi an bɛna an sɔnni sigi kunnafoni kan ni ji bi y'i bolo kɔrɔ ta ni ka majanw lase fɛn minnu b'an bolo an bɛna an da don a la a bɛ kɛ ten Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔ Jabate an bɛ numulakaw bɛɛ lajɛlen fo hali n'a sɔrɔla dɔw ta kɛ an bɛ to a ye fulaw kɔni bɛ ka to ka ko ni ka sɔn dɔrɔn a to dɛ sabali ba numukɛ bɛ so kɔnɔ yan jɛ t'i mago la a to Bɔ Jabate ne ko bɔla cogo bɛ di Bubakari Tarawele an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa don bɛ ten gɛlɛnni sɔrɔ wo kɔnɔ siga t'o la tɛ giji bi k'a sababu kɛ murani ye Bɔkari ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon fasɛrɛba n'o ye Toguna A Tarawele Toguna a ko min fɔra Bubakari Tarawele a kɛra min ye CNT wasadenw ye min ye sariya min tun kofɔlen bɛ Bubakari Tarawele n'o ye charte de la transition ye yɛlɛma kura min kan ka don a la sabu fanga min bɛ yen Bubakari Tarawele o kun mina cɛ kalo kura fasɛrɛba ko min ye jamana taabolo ye sariya ye sariya min bɛ ni jamanadenw bɛnn'o kan n'o banna Bubakari Tarawele kalafili kura de tun kan ka labɛn ni ka fanga ta k'a di maa kura ma n'o dun ma se ka kɛ min kɔni ye charte kɔni yɛlɛma kan ka don la yaasa jamana langolo kana to fasɛrɛba ko maa minnu ye debito nɔrɔbila Bubakari Tarawele an ka jamana in kɔnɔ olu kɔni bɔra ni ka wote min ye colonel Maliki Jaw ale min ye CNT président ba ye ale kɛrɛfɛ danga minnu bɛ ka taa bila CNT jamakulu la Bubakari Tarawele a bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'a bɔra maa kelen fasɛrɛba ko CNT mun bɛ bi o de ye maa 100 ani maa 21 maa 100 ni maa 20 Bubakari Tarawele o bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o kuma laɲini min tun b'u fɛ n'o de ye ka se ka yɛlɛma kɛ kow la sabu charte kɔnɔ kuma banna hakilila kura min kan ka taa Bubakari Tarawele kalama don o la koyi bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u jɛnna n'a ye u sɔnna a ma o kuma min kɔni ye transition ye ni ka mɔnɔbɔ fasɛrɛba ko min kɔni ye CNT debito ye ka bɔ maa 100 ni maa 21 na ni ka maa 26 fara ka kɛ maa 100 ani maa 47 Bubakari Tarawele sɔn kɛr'o ma bɛn kɛr'o kan o loi o votera fasɛrɛba ko maa minnu kɔni tun bɛ mankan ci la Bubakari Tarawele ko n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ olu ka se ka don jɔyɔrɔ la yaasa min ye gɛlɛya ni mankan kan ba jamana in kɔnɔ o dɔrɔn tɛ fasɛrɛba ko n'i y'a lajɛ jamana gouvernement hakɛya CNT min ye charte ye min kofɔ ministres da kana tɛmɛ maa 25 kan Bubakari Tarawele min kɔni ye wasaden debitew ye u y'o fana koko kari ka bɔ yen ni k'o da walankata fasɛrɛba ko a ko min ye debitew ye u bɛ se ka dɔgɔ ni maa 25 ministres bɛ se ka dɔgɔ ni maa 25 walima u bɛ se ka tɛmɛ o sanfɛ a ko min kɔni ye maa 25 ye o kogo karila ka bɔ yen a bɛ jamanakuntigi yɛrɛ de bolo san min ka d'a ye Bubakari Tarawele a ka dayɛlɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fasɛrɛba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye debite wasadenw ye Bubakari Tarawele maa minnu jɛnna ni nin ye maa 100 ni maa 21 na maa 100 ni maa 20 bɛɛ ko awɔ anw sɔnna n'o ye wi ye o kuma ko maa kelen ma bila juguya labada kelen mun bɛ n'o ma wote Bubakari o yɛrɛ ma ye kɛnɛ yɛrɛ kan fiyewu a kumakan ma ye a bolo nɔ ma ye fasɛrɛba ko a ko ɲininkali de bɛ nin kɛ nin ko in na n'o ye Toguna A Tarawele ye a ko min kɔni an ka jamana a ka goni min ye wasaden debitew ye u y'a yira k'a fɔ ko ka dɔ bɔ jamana ka dépenses la Bubakari Tarawele ko sabu ko wari tɛ bolo la jamana bɛ ɲangili la nka k'u kɛn bɛ ka jateminɛ kɛ min ye debitew ye ka maa 26 fara kan ko munna k'olu b'o ɲininkali kɛ n'o ye Toguna A Tarawele ye fasɛrɛba ko a ko maa 26 olu ka musaka Bubakari Tarawele k'o tɛ se ka don da wɛrɛ fɛ wa maa minnu kan ka don Bubakari Tarawele ko ye mankancilaw de ye wa fasɛrɛba ko jamana bɛ kundama min na an bɛ don min na ko bi ko Mali mago tɛ nin na
Mali mago bɛ min na Boubacar Traoré ko de cɛ gɛlɛn cɛ dumanw ye minnu bɛ se ka jamana ka affaire kɛ ni k'an bɔ ni waati gɛlɛn kɔnɔna la Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye transition ye Boubacar ko sigi kun kɛmɛ ka dibitew makɔnɔ u bɛn'u da don a la u bɛnna waati jumɛn kan u y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ min bɛ ka kɛ nin waati la Mali ni communauté internationale fɛ k'olu b'a to k'o sigikafɔ jaabi makɔnɔ olu tɛna bila o ɲɛ Boubacar Traoré k'olu ka baara ye min ye olu y'o kɛ Boubacar Traoré ko ni bɛn kɛra min kan olu yɛrɛ fana sɔnn'o ma olu bɛ jɛn o ye nka k'a fɔ de k'olu bɛna fɔ ko nin de bɛna ta ka di camancɛ fanga ma ko kuma tɛ bɔ olu da kɔnɔ dɛ min kɔni assise nationale de la refondation ye o ye min fɔ k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 5 la o kuma ko b'olu ka tabali sanfɛ ka ban o kuma min ye communauté ni jamana gouvernement ye u bɛ ka ɲɔgɔn ye u bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛn wa k'u bɛna bɛn ko la ala tɛna mɛn n'u bɛnna min kan sa hakɛya mun kan o kuma kulu fana debito kulu fana bɛ jɛn n'o ye ni ko baara kura boloda an ka fanga kura kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don nouvelle horizon ka fara Toguna A Traoré kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne n tɛgɛ don Bɔ Jabate ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min don Bamako ce soir de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye dɔgɔnɔ faama ye n'o Umaru Ongoiba ye Umaru ko min ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye anw ka jamana kunkanko kibaruya ko fɔli la n'o ye Goodluck Jonathan ye e ko sigikɛn bɛ k'a kɔnɔ Alamusa Nata n'o bɛ bɛn février kalo tile 24 ma san 2022 wata n'i ye maa kofɔlen in lajɛ ka bi anw ka jamana a bisimila ye kana bugɔ bi la i b'a ye k'a fɔ maa min ci bɛ CEDEAO fɛ o de ye Goodluck Jonathan ye Goodluck Jonathan e ko an tɛna dugukolo ɲini ka d'a ma ya de i ka kuma in Mali ye jatigiya jamana ye nin bɛ tɔn in taa ni ka segin la i bɛ bali ka villa belebele dɔ wulilen ko Goodluck Jonathan bɛ si nin yɔrɔ in na Boubacar ka villa kelen d'a ma ka 20 sur 20 ka tila ka Maleni muso sarama ayiwa cɛkɔrɔba don maakɔrɔ don maakɔrɔ don a y'a f'i ye ko manda ye de hakili lafiya de ka d'a ye sisan a tɛ ko wɛrɛ la min ye Goodluck Jonathan ye a ko sigikɛn bɛ k'a kɔnɔ février kalo tile 24 san 2022 ka bɛn Alamusa ma a ka nali a bila an bɛ minɛn min kɔnɔna na o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ janvier kalo tile 9 min ye CEDEAO jamanakuntigiw ye Accra faaba Ghana faaba kɔnɔna na Accra n'o ye ɲagili bereta k'o yanga anw ka jamana kuncɛ ma n'o bɛ sanction ko fɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ o sanction kɔni bɔ ka bɛn ka na bugɔ sisan la anw kɔni an ma sa koyi ko kɔni o gɛlɛyala dɔɔni nka an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a minɛ ni hakili ye min ye jamana in ye a kɔni a jɔ an b'a sen fila kan wa min ye Goodluck Jonathan ye a ka nin cili CEDEAO jamanakuntigiw fɛ kokura a bɛ fɛn dɔ ko fɔ bawo min ye anw ka jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale n'i kun da anw ka jamana kan ka na kumaɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin camancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw ma n'i y'a lajɛ min ye conseil national de la transition ye i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na olu kɔni bɔla ka hakilinajira kɛ sariya bolo dɔ kan n'o ye projet de loi dɔ ye min ye yɛlɛmaw ye k'o ta ka ɲɛsin a ma min ye k'a minɛ kalo 6 fo ka taa se san 5 ma min ye o hakilina ninnu ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw o kɔni o sigi bɛ ni o ye wa Goodluck Jonathan yan'a ka se anw ka jamana kɔnɔ e k'o kunnafoniw ma da tulo kan wa laseli dɔ fana kɛla CEDEAO ɲɛmaaya bulon fɛ ka bɔ Abuja minnu kɔni sen fɛ a jirala o laseli kɔnɔna na n'o ye communiqué ye min kɔni kɛla kunungo février kalo tile 21 san 2022 o communiqué ba fɛn min jira o de ye ko Goodluck Jonathan ni k'olu na danaya d'a ka kokura a kana anw ka camancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ni ka o kumaɲɔgɔnya bɛ ta kɛ fɛn min kan o de ye n'a ma ɲɛ k'an fɔ an funu bɛ ɲɔgɔn na ni maa kofɔlen n'a nana sigigakumaw kɛlen kɔ min ye hakilinaw ye n'o t'a fɔ faamu na min ye kalata ye o labɛnw baaraw kan ka boloda cogo min na da bɛ don o la o tɛmɛlen kɔ kokura n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Goodluck Jonathan ye a kelen tɛna na taama in na koyi min ye délégation belebele ye o kɔni maa kologirinw caman bɛ o délégation in na fo ka taa se min ye le président de la commission et commissaire chargé des affaires politiques et de la paix et de la sécurité Union africaine to ala o bɛ nin jɛkulu in na wa n'i y'a lajɛ fana o maa kelen bɛ kuma CEDEAO to ala wa min ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni de bɛna kuma ninnu bɛɛ lajɛlen to ala min kɔni hakilinajigi min ye anw ka camancɛrɔ fanga ye a kɔni daminɛna ka bɛn septembre kalo dɔ ma san 2020 o san 2020 kɔnɔna na ka na bugɔ sisan la baara kunba caman kɛla ala ka da min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye olu b'a la ka se
sebaya ni kuna wolo min da ni nimisi wasa ni duzusma obo ko min da kan yeshi aw ma nana kana se sizama o yo duzusma ko ni akera sababa yi bawo ni ya ta ka laje watu temana belejele ngoni mbe kamana gana mi onga jamana je dongodo na mata foko dugudo flengulo jila ko da kolonji ka tasma bla manifunga chizola ka manifu va nyejugu nyanyima o kono belejele ndabla la sisa yoro munu be na onga suras la ko kun se ngun dala ka se o kono usemba la ka joni kana belejele ka sisa mi e kanango yi o be se ka do bala choko mina mi e Goodluck e Jonathan akan nali ni korofon belejele de be na to anyakoro wasa kuma ka ke ninga ko ka konye mi ye jakulu do fana na be wele ko comité mixi no be Union Africaine ko fo abe CEDEAO ko fo façon maliba fo ka ta Nations Unies ma ni belejele ma be comité mixi ko nana mi ngoni nzeve yemo atwala ulu na hagli jaga boke mi ye tabulo yani bengaw kala taw kanga bulo da chuko mununa ani mi ye chamanjoro fanga yere alama trafa ambe kasi hagami ma ni belejele na da atloka ni ngule sebe tema mi na ya sama ga bo sorde mako ko nana Umar Ongoy ba ka fasredu Bokar Traoré bana ko kuma na bo segene ko kuma tala ne be ntige dongo kura la priorité parce que ba no ye seri jaraye Bokar Traoré ako minye gouvernement inclusif Bokar Traoré ninka da ka wolangata ka da yela jamana donye ako minye colonel Ashimi Goïta Bokar Traoré ku be fa ka piéger de parce que ba ko minye gouvernement large inclusif Bokar Traoré ibaye ka fo ode kuma be ka fo sabu minye manganchila uchara wo chila uchara Bokar Traoré ma chama be o dawolo jambe o kuma be fa ku dan baraka parce que ba ko andu me wati gele mun kono dan maragalite jamana kono ko ki wele ki bla barala ini minga ka odro ne be dima korole apmeke tromina Bokar Traoré ko kuma tala de parce que ba ko ni ma chama sigile meni korole hakilnaw ye ako ambe domuna ko bi o kuma tala sabu colonel Ashimi Goïta jena Bokar Traoré ninga do tiga ka boka sarala ninko ta ko di desebato ale ni mamunu be nu mago bala jona ako oye belebele baye parce que ba ko ako ni ya laje min ko ni politique ma chama be Bokar Traoré unu ka jejugu Bokar wulude ko ni be manganchila mamunu ni France bolo be nyogon bolo mamunu ni France ye atike ka dan nyogon tike ko Bokar Traoré ulude ko ni be ka bo dongo do ninka purutili kuma inte do wore ye u yere kad nafa u ka tono u ka akilina o be se ka bolo da to mina parce que ba ko akoni ya laje colonel Ashimi Goïta Bokar Traoré kabni ale nana jamana masakaya la be ba do ka fo chegelen chedman do nana anaka kangelen tigiya anaka kobake Bokar Traoré fe munu make jamana kono ayo bolo da akoshini machine ma atobe be fo tarkila sikatola parce que ba ko keko o de fo ko ye ako min ko ne politique maw ye Ashimi ka bara gelon Ashimi ka foso de nyuma baraw ye Bokar Traoré ube ka anoni akofe ninka togo chien ako koroma suru ye muye oni France gaw ka e kuna fundilaw ninka fara France gaw ka kelege choka wati temanu la wati bela jelen kono minje francier uba yira ka fo barkani takuba Bokar Traoré ulu ka boli la anga jamana kono odi nana ke mashibaye nonte ka o kuma foli la Bokar Traoré minje RFI ka tabla France 24 ma be minje armée monte en puissance iba ka fo de ko kuma buda minje keleke chow ye ube ka sebaya soro min tunte ka ke kuno Bokar Traoré ube ka boloda bi o kuma minje o tigara o kuma ka fo France ka kuna fundilaw fe nga kabini takuba ni barkani boli ko kuma fora yu mankunto ube ta ka bo anga jamana ko siba ko Bokar Traoré min ko ni dana juguya CEDEAO ale ni UEMOA ninga datugu jamana nye Mali amasa koy fiye matiga nade ako ti dowra ye jamana kuntigi mu mankuna anaka gouvernement bolo dale jamana do ni jena naye ninga je kan ngani yake keleye ako jamakulu mana je fon fema Bokar Traoré obe bolo da jamana konna ako minye gouvernement inclusif ye Bokar Traoré ku Ashimi ka to don mamunu ni France bolo be nyogon bolo ulu de be fekana do gouvernement la de wa o te don de akana so ka don fa parce que ba ko no yeseri jaraye ako jatemino kera Bokar ni ka kangari da colonel Ashimi Goïta ye Bokar min ko ne gouvernement courant mun bina daile manganchila o jatemina ka ke Bokar Traoré ko gouvernement te dore de mamunu ye akilna nyuma tigela mago ye mamunu be se ka jamana bo dinga kono jamana kanu be kotala min ye coloration kotala jamana kanu be mumnu dusukuna de kanga wele o cheno muso ubla jamana ka barala nga ka kede ko manganchi chara aye be wele ka joni ndi be ma o tebe seri jara ko na kero ye dongo do ko bane
wa min ye transition Assimi Goïta ka hakilina ku b'a tiɲɛ min ye Assimi Goïta ye a ka manja min b'a nɔfɛ min bɛ maliyɛnw yɔrɔ bi o bɛ burun a bɛ tiɲɛ dɛ kana siga Bokar Traoré Seydi Jara ko maliyɛn ma ɲi dɛ maliyɛn ka hakɛ n'a wulila kelen ni ka nafa nɔfɛ a bɛ sɔn ka don da bɛɛ siga t'o la Bokar Traoré min ye Seydi Jara a y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ mankanci la Bokar k'u bolo ja yen bɛɛ sabu k'u ni Faransi bɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔna la Bokar Traoré n'u kɛra donfɛ gouvernement la dɔwɛrɛ kɔni tɛna k'u bolo koyi o de ye foroba wari k'a ta ni ka tila ka jamana kuntigi ni jamana buruja Bokar Traoré ni ka jamana lagosi ka tila ka banfula ta k'a turu colonel kunkolo la k'a fɔ k'ale de y'a bɛɛ ɲami Bokar Traoré o dabali n'o fɛɛrɛw o tuma k'o bɛ u bolo k'u bɛ se o kɛcogo ɲuman na n'i y'a mɛn a bɔnna kan o tuma k'a sigira kan koyi colonel Assimi Goïta k'a ka jilaja Bokar Traoré a ka jateminɛ kɛ ko maliyɛn maa min ye Bokar Traoré k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya dɔn a bɛ bɛɛ lajɛlen ka taabolo dɔn n'i y'a ye Mali sera nin kundama la u y'a tiɲɛ de kunun Bokar Traoré n'o tɛ sɔrɔsiw kun tɛna jamana kunna o tuma maa minnu y'a tiɲɛ k'olu de bɛ mankanci la tuguni k'a togo dɔn a k'u to mankanci in na an ka baara kɛ n'a ma togo dɔn Bokar Traoré k'u kɛmɛ ka dingɛ belebele tigɛ a sen kɔrɔ ko tuma ko Ala man kisira n'o maa kelen tilala ka don gouvernement kura kɔnɔ k'an bɛ ka siran min ɲɛ an tɛ taa k'o to dɛ a bɛ kɛ gɛlɛya sabu Faransi ka cidenw n'u ka complices don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la priorité kɔnɔ Seydi Jara ale ka sɛbɛnni don priorité ma an b'u fo an bɛ taa Jibi fa fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn jɔ Bokari bala tɔgɔ bɛ di bɔ jabase ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant Mohamed Haidara Serifukɛ nin ye a ka fasiri ye Serifukɛ ko min ye anw ka gouvernement ye min ye fangabulon ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Choguel Kokala Mayiga n'a ka ministres ko u ma fara ɲɔgɔn kan jamanadenw to a la ka se ka sɛbɛn don n'o ye jalakili sɛbɛn ye ka ɲɛsin UEMOA ma wa UEMOA n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka jamana ɲagili tala ka bɔ CEDEAO yɔrɔ ka ɲɛsin a ma hakilinajigi janvier kalo dɔ tile 9 san 2022 min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra jamanakuntigiw ka lajɛrɛ dɔ senfɛ min n'a bɔla ka kɛ Ghana faaba kɔnɔna n'o ye Accra ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye UEMOA ye ko cogoya jumɛn na olu yɛrɛ bɛ u jaso k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa sigi Ghana kɔnɔna na k'a sɔrɔ anw ka jamana sen tɛ a la hali n'a sɔrɔla an ni CEDEAO ɲɛmaaya bolo an n'olu fɔ mɛn ɲɔgɔn kɔ ko nka ko min ye UEMOA ye k'o kɔni an da kun kan ka don o la ko wa k'u ka nin lajɛrɛ u ma sɔn ka anw ka jamana ladɔnniya koyi min ye tile 2 ka kɔn lajɛrɛ don ɲɛ o ye anw ka jamana kɔni a ɲɛmaaw ladɔnniyana o de furancɛ kɔnɔna na wa k'o ye taabolo min bɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen lakɔn wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka gouvernement ye o kɔni u kɛn bɛ ka danaya da anw ka avocat n'o ye sɔrɔnali donna maa giriman 6 ye danaya d'an bɛ olu kan minnu kɔni bɛna taa ka taa anw ka jamana ɲagili min d'an bɛ ka yanga kuncɛ ma UEMOA fɛ o bɛ se ka wuli cogo min na wa n'i y'a ta k'a lajɛ UEMOA a ka cour africaine min de justice min n'o filɛ nin ye Ouagadougou kɔnɔna na Burkina Faso o kɔni UEMOA ka o kiiritigɛ bulon in o jabala bɛ Ouagadougoukaw de fɛ yen wa n'i y'a lajɛ fana min ye anw ka ni avocat ninnu ye o bɛ wuli ka jɔ la waasa min ye ɲagili ye sɔrɔ siratigɛw la o bɛ se ka wuli ka bɔ anw ka jamana dala cogo min na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye CEDEAO ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a y'a sago n'a dungɔ kɛ ka sanga ni dɛmɛbaa jugu min n'o dogow bɛ a kɔ hali n'a sɔrɔla an da ma se o ma bɛɛ lajɛlen b'o kɔrɔ faamu min ye CEDEAO ye a ye wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'o taara wolo ɲagili la janvier kalo tile 9 tɛmɛlenw na san 2022 kelen in kɔnɔ min kɛla sabu ye gɛlɛya o bɛ anw ka jamana da la nka anw wulilen bɛ ka jɔ an sen 2 kan nka min ye Choguel Kokala Mayiga ye ale min y'an ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa ye a kɔni a y'a jira a ka laseli dɔ senfɛ k'a fɔ min ye UEMOA ni CEDEAO ka nin wulikajɔ jugu ye ne k'a sɔrɔ o ma anw hakilina ɲininkali kɛ k'o kɔni k'u ye tɔn yɛrɛ sariya u y'a caman sɔsɔ bawo sariya bolo dɔ bɛ yen n'a bɛ convention internationale ni ka o kofɔ n'o ye convention des pays sans littoral ye o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jamana minnu bɛ yen n'olu tɛ kwaji dala ni kwaji tɛnkun tɛ u la waasa olu ka ɲɔ ka fori cogo min na sɛbɛn dɔw bɛ yen n'u y'u tɛgɛ bila a la ka ban gɛrɛndɛ dɔw bɛ yen o man ka ta ka ɲɛsin o ma anw ka jamana a b'o o dangan kɔnɔna na wa o sɛbɛn in o tɛgɛnɔ bilala anw ka faso Maliba fɛ san 1987 n'o ye san 1987 ye wa n'i y'a lajɛ binkɛla anw ka UEMOA fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na k'a ni UEMOA tɛ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔla jamana kelenw de bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen ni
fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa ko n'i y'a kɔrɔfɔ lajɛ o bili min kɛla anw kan dɛ anw fana bɛ taa an ka jalakili sɛbɛn de ta ka don ka ɲɛsin fɛn ma cour de justice de l'UEMOA ma o min ja b'a la filɛ nin ye Burkina Faso wa n'i y'a lajɛ min ye avocat 6 ye n'o ye sɔrɔdali donnaw ye o maa 6 in na min ye anw ka sɔrɔdali donnaw ka ɲɛmaaba ye n'o ye bâtonnier Mustafa SM Cissé ye ale bɛ maa 6 la wa u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ anw na wasa sɔrɔ nin kɛnɛ kan koyi bawo ko binkɛla an kan wa min ye UEMOA ye o ka nin taabolo jugu ka fara CEDEAO kan ko n'Ala sɔnna k'a tɛmɛ koyi nin jagili a bɛ ta ka bɔ anw ka jamana kuncɛ la waasa min ye lafiya ye an ka se ka ɲɔ ka fori ko wa fɛn kelen bɛ u k'o bila u kunkolo fana na min ye nin taabolo ye ko n'a tola senna min ye faso Maliba ye ka se ka datugu anw ye UEMOA bunakun sanfɛla la k'a bɛ kɛ sabu ye waati ni don nataw kɔnɔna na an ka fonctionnaires dɛ n'o y'an ka foroba cakɛlaw ye olu ka sara bɛ bɔ banki minnu kɔnɔ UEMOA sababu k'o kɔni k'o bɛna kɛ gɛrɛntɛ belebele ye ko ka kɔ o ɲɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka taa se colonel Assimi Goïta n'a ka maaw ma nin bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka fara maliden ɲuman kelen na cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i hakilina kɛ kelen ye waasa min ye nin gɛrɛntɛ ye a bɛ wuli ka bɔ an dala cogo min na nafolo min n'o kun b'a la ka munumunu aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ segin a cogo kɔrɔ la cogo min na wa gɛrɛntɛ minnu n'o kɛla sabu ye ka frontière n'o ye an ka karangadenw ye k'o joie nin bɛɛ lajɛlen ye na wuli ka bɔ an dala waasa an ka se ka ɲɔgɔn ka fori min ye jamana wɛrɛw ye olu minnu kɛn bɛ k'anw kɛ u jugu ye o juguya ye o ka to u yɛrɛw dala ye anw ka jamana a ka jɔ a sen fila kan u t'a fɛ k'an tɔgɔ min mɛn dɛ an tɔgɔ a na yɛlɛyɛlɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Mohamed Haidara a ka fasiri Bakari Traoré an ka taa o laban ye boli ye siga t'o la ne bɛ n tɛgɛ don ko kura le reporter fasiriba n'o ye Astan Traoré Astan Traoré Bakari a ko an ka taa RPM na Rassemblement pour le Mali Bakari Traoré mun de bɛ RPM bunakun kan Bakari Traoré samasamani de bɛ yen fasiriba ko samasamani mun bɛ yen ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ sariya kan sɔsɔ don fasiriba ko a ko alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna kalo in tile 17 ma Bakari Traoré min ye RPM ale section 5 n'o bɛ commune 5 ko fɔ Bakɔ Bakari Traoré lajɛ belebele tun bɛ yen lajɛ min ɲɛmaya Bakari Traoré o tun bɛ jɛrɛjɛkulu dɔ bolo n'o ye collectif pour la défense des statuts règlement intérieur du RPM Bakari Traoré min ye Babɛri Gano ka taa bila Musa Timine ale n'a a jɛɲɔgɔn Bakari olu tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kɔnɔ Bakari ni ka kuma kunnafonidilaw ye min ye kuma ye a tun bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan k'a yira k'a fɔ RPM kɔnɔ ko baasi tɛ yen Bakari Traoré ko samasamani tɛ yen ko RPM ye tɔn ye bɛn bɛ tɔn min kɔnɔ o tuma min ye RPM cɛba ye n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita a bɛ tiɲɛ so bi Bakari Traoré k'a fɔ ko de fatulen kɔfɛ ko RPM bɛna dakolon ci ko kalaso kuma t'a la a ko fɛn mun kɛcogo ma ɲa dɛ Bakari Traoré ko ka fɔ ɲɔgɔn ye o kɔrɔ tɛ ko gɛlɛya bɛ yen dɛ ni min ma ɲa o ka fɔ k'a ma ɲa yaasa ka tile fasiriba ko Bakari Traoré kuma dalala ni min ye o de ye tɔn n'a bɛ sigi maître Babɛri Gano a y'a yɛrɛ k'a fɔ o tuma Bakari n'o ye collectif ka porte-parole ye a ko tɔn n'a sigi kan don tɔn n'a sariya don Bakari Traoré maa man ka bɔ tɔn sariya kɔfɛ k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ o ko wɛrɛ kɛ o de bɛna ni ɲɔgɔn farafara ye o de bɛna ni ɲɔgɔn sama ye wa o de bɛna ni hakilina wɔsi ye tɔn kɔnɔna la ni ka bɛnbaliya don maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ n'i ye tɔn sariya bato cogo la Bakari Traoré k'a dɔ bɛ dɔ la maaninfin bɛ ɲɔgɔn hakilinaw dɔn tɔn kungilenna ye min ye tabe kɛ n'o ye fasiriba ko min kɔni waati dɔ ye a ko maaw balila ka min ye tɔndenw yɛrɛ bolo dɛ o de ye min ye docteur Bokari Tereta a balila de ka sin ka tɔn sariya dɔ yɛlɛma k'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka kɛ Alassane Dramane Ouattara ye ma ti tugu cogo dɔn dɛ Bakari Traoré fasiriba ko n'o ye Assane Traoré Assane y'a yira k'a fɔ min ye docteur Bokari Tereta ale de ye tɔn o président ye Bakari min kɔni ye tɔn cɛngana olu kɔfɛ a filɛ nin ye ni ka tɔn sariya dɔw yɛlɛma Bakari Traoré ni ka maa dɔw ɲini ka fara a yɛrɛ kan dogodogoni kɔnɔna la o tuma k'ale kɛra RPM ka candidat ye jamana masakɛ kalafili nata kɔni Bakari Traoré ale de ye RPM président ba ye sɔnkɛrɛw m'o bɛnkɛrɛw kan samasamani ma k'o kan fiyewu nka min ye RPM ka candidat ye o tuma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɛnɛ kan sariya jumɛn y'o kofɔ Bakari Traoré min kɔni sariya sɔsɔ min kɛra min ye RPM cɛbaw ko Bakari Traoré ko min fɔra ko kalash ko kuma kɔni t'a la dɛ parti ye min fɔ Bakari Traoré o tuma k'u ka taa congrès statutaire la Bakari ko de bɛna a lajɛ k'a lajɛ tigitigi maa min kan ka kɛ candidat ye o tuma ko bɛ bɔ maa fana la maa min b'u kana bɔ ni maa minnu kana bɔ maa kelen maa fila fo maa 10 o tuma jamakulu de bɛ n'u sigi k'olu tɛntɛn k'a lajɛ Bakari Traoré k'u ka kɛwale lajɛ
k'u ka kungilennaw lajɛ k'u ka baara taabolo lajɛ fasodenɲumanya taabolo lajɛ min kan ka kɛ RPM ka cɛbɔ ye o tuma k'o ma kɛ tɔn kɔnɔna la u balila ka min ye Dr Bokari Tireta k'a kelen de ko ale ye candidat ye wa o tuma k'ale bɛnkɛrɛw ma sɔn garo kan k'o bɛ se ka kɛ cogo di collectif ko bɛ se ka kɛ cogo di k'o tɛ RPM kelen jagoya ko kɛrɔ ye Ibrahim Bokari Keita salen kɔfɛ Bokari Tarawele Fasiriba ko n'o ye Assane Traoré a ko collectif cɛbaw ko a ko min kɔni ye tɔn ye ko jamakulu de don o tuma k'ulu b'a dɔn k'a fɔ ko jamakulu bɛ olu de kɔ Bokari Tarawele o tuma k'ulu bɛ min ɲini Bokari Tireta fɛ a n'a ka jɛɲɔgɔn k'u ka sigi u kɔ joona joona n'o t'a fili la dɛ min ye congrès kura ye Bokari Tarawele congrès mun bɛna a yira tigitigi maa min kan ka k'u ka cɛbɔ ye Bokari Tarawele k'u ka u sigi joona joona ni k'o boloda ko n'o tɛ min ye Bokari Tireta n'a tora ka hakilinaw la ko Ala m'an kisi la dɛ ayiwa k'a bɛ sɔn ka to a kelen na dɛ a kana to tɔn ka ci dɛ a sababu la a bɛ gɛlɛya Fasiriba ko min ye honorable député Musa Timini a y'a yira k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na Bokari Tarawele kuma talen ka d'ale ma a ko ni bɛn bɛ tɔn kɔnɔ bi ko RPM don ni bonya bɛ tɔn kɔnɔ bi ko RPM don Bokari ni koto ɲɔgɔn tala bɛ tɔn kɔnɔ bi ko RPM don ko maa si kana bila kunkolo kɔnɔ ko kɛlɛ bɛ nɛ k'ulu yɛrɛ bolo ko nin tɛ kɛlɛ ye dɛ ko ɲɔgɔn faamubaliya don o don maa min y'a ka hakilina ta n'a ma kɛ sariya kɔnɔ k'a tigi ka sigi a kɔ u ka baara kɛ sariya kɔnɔ k'a banna maa min kan ka kɛ candidat kura ye Bokari Tarawele ko ni jama bɛnna n'o ye kaban ko gɛlɛya bɛ min kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Assane Traoré ale ka sɛbɛnni don Assane Traoré ka fara reporter maaw kan bɔ jabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le moniteur min maa min ka fasiri ye ni o ye Yusuf Z Keita ye Yusuf ko min ye wulikajɔ ye k'an ka taa caisse nationale d'assurance maladie la dɛ kanam n'i y'a ta k'a lajɛ ko kalon tigɛliw ka ɲɛsin kanamu ma k'a bɛ jɔnni ka danganiya kɔnɔna na jɔnni b'a la ka diina nɔnɔ kɔni bɔ kanamuko in na dɛ bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ wulikajɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma ko a kɛla sariya kɔnɔna na a kɛra basigi kɔnɔna na wa a kɛla jɛlenya kɔnɔna na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye direction ye n'o ye kanamu ɲɛmaya bulon ye olu bɛ waati a bɛ waati jan bɔ o kɔni hami min bɛ o la o de ye dɔ bɛ se ka fara u ka baarakɛlaw hakɛ kan cogo min na bawo ka sanga ni baara yɛrɛ hakɛ ye baara o bonya an bɛ baaradenw ma minnu bɛ a kɔnɔna na ye ka ban min maakɔrɔ minnu n'olu kɔni n'o bɛna sugandi olu sugandilen ko o bɛ se ka kɛ sababu ye maakɔrɔ minnu bɛ yen k'olu tɛgɛ bɔ baara la dɔɔnin bawo min ye ninkura ye n'o ma fiyɛ kanamu na nafa min n'o bɛ caisse nationale d'assurance maladie la nafa min b'a la jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bibi in na a nafa k'a ka bon k'a tɛ fɔ k'a ban ko nka ko min ye cɛta in ye n'o de ye recrutement ye o kɔni o hakilinaw fana ta la u ka laadala ɲɔgɔn ye min n'a bɛ wele ko conseil d'administration ni nin bɛna kɛ a siɲɛ 21 n'a ye min bɔla ka kɛ septembre kalo tile 24 san 2020 tɛmɛnlenw na wa n'i y'a lajɛ o senfɛ i b'a ye k'a fɔ laɲiniw kɛla koyi laɲini minnu kɛla o kɛla ka sanga ni cakɛda in yɛrɛ ka sariya taabolo dɔ ye n'a bɛ cadre organique ni ka o kɔfɔ n'o o ye 2013-2017 ye o furancɛw kɔnɔna na waasa min ye cɛta ye o bɛ se ka boloda cogo min na kanamu ɲɛmaya bulon fɛ wa u yɛrɛ ma maaw ta u yɛrɛ direct la koyi min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'o ye commission indépendante dɔ ye o de sigila sen kan o ka sigi sen kan o ye wele de bila n'a bɛ wele ko appel à candidature o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama wa maaw hakɛ min ni kanamu yɛrɛ mago bɛ o la o ye maa 100 ani maa 4 ye o maa 100 ni maa 4 o bɛ bila fɛn min kɔnɔ halisa o ye cadre organique o ka laɲiniw kɔnɔna n'a kungilenna ye wa tɛtɛrɛyi o min n'o maana min kɔni ni a bɛɛ lajɛlen labɛnna commission indépendante fɛ wa min ye kanamu kɔni y'a hakilinaw di nka hakilina di senfɛ i b'a ye k'a fɔ o ni commission indépendante olu tun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la olu y'u ka baara kɛ u ma siri kanamu na kanamu yɛrɛ fana m'u tɔɔrɔ u ka baara kɛtɔ la wa n'i y'a kɔrɔfɔ lajɛ maaw kɔni t'a la jɛlenya kɔnɔna na wa maaw t'a la hakilisigi ni basigi kɔnɔna na i n'a fɔ sariya bolo yɛrɛ bɛ a kofɔ cogo min na n'a sɔrɔla maa minnu bɛ yen k'olu ma se ka tɛmɛ ɲɔgɔn da in na n'o ye maa 100 ani maa 4 olu ma ye o la n'u bɛ t'u den kɛrɛfɛ ka tila k'a fɔ k'u na caisse nationale d'assurance maladie k'u bɛ a to a cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ɲɛmaya bulon ka taa se baarakɛla tɔw ma k'a ko k'a kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye jamana in bɛ dangan min na bi mɔgɔ man ka t'i funu kɔni labɔ jamana na a ka service ta dɔ kɔnɔna na k'a sabu kɛ ko e hakilina k'o ma ɲɛnabɔ jamana in t'a la ka jɔ o kan tugun koyi nin caman de fara-farala ɲɔgɔn kan min kɛla sabu ye ni ka jamana dafiri o dafirili maa minnu nana n'olu bɛ ɲɛmaya la bi n'o ye transition ɲɛmaya bulon ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛta bɛ kɛ i kɛra fonction publique ye sa o
i kɛra forobaca bolofara wɛrɛ ye o ni cɛden ta bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔna na wa a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na maa minnu n'a ka kan a ka di u ma hakilinajigi ko n'i y'a ta k'a lajɛ commission indépendance min n'o sigila sen kan dɛ o ka fɛsɛfɛsɛli senfɛ min bɛ commission in ka a ye hakilinaw ni taabolo minnu ni ko o kati minnu bila sen kan n'o bɛ critère ko fɔ waasa sen ka se ka ye ɲɔgɔndan in na o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen maana bɛ o kɔnɔna na min ye dépouillement ye kabini sɛbɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan waati min na ka taa se fɛsɛfɛsɛliw ni dépouillement ma candidat minnu n'o ye liste provisoire ye k'o listes labɔ fo ka taa se liste définitive ma ko yanni liste définitive ka bɔ ko concours bɛ taa kɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye liste in ye commission indépendante minnu sigi bɛ o baara kɛli kama u y'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni olu tɔgɔ k'u kun jɔsila ka bɔ fɛn la min ye ɲɔgɔndan ye o tilala ka wele bila o bɛɛ lajɛlen ma u ka k'u tɔgɔ don a la kokura ɲɔgɔndan ka kɛ u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ jɛlenya fana kɔnɔna na ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen boloda la o baaraw kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ kanamu a ɲɛmaya bulon min da don nin taabolo si la candidature min n'o déposé la dɛ o bɛ taa maa ba naani na wa min ye maa 100 ani maa 4 ye jɔyɔrɔ in kan ka ta ka kalifa o maaw de la ko yalima ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin yɔrɔ in sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ wa min ye kunkolo kelen banfila kelen kunkolo 5 ko a bɛ ɲɛ wa min ye jamana in ye n'a ma jɔ a kolo la min ye jɛlenya ye n'o ma matarafa jamana denw fɛ ko yalima ko kɔlɔlɔ k'a tɛna waati ni don natɔw kɔnɔna na wa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le moniteur kɔnɔna na Yusuf Zɛda a ka fasiri don Yusuf Zɛda an b'a fɔ Bakari ne bɛ n tɛgɛ don joona le forum ma fasiriba n'o ye la rédaction ye Bakari Tarawele an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a sɛmɛ a ko k'o ka jɛ Mali kura Mali kankelentigi Mali baara kura Mali hakilina kura Bakari Tarawele kan ka n'o kɛ dakɔnɔ fɔli ye koyi an k'o waleya a waleya cogo la fasiriba ko an ka taa direction nationale des eaux et forêts a ko inspecteur général n'o ye Ousmane Sidibe Bakari Tarawele k'a bɛna ko don a kunkolo kɔrɔtalen fasiriba ko ala tɛ nin latigɛ bɛɛ ye maa caman bɛ yen Bakari Tarawele n'u ka wulili don sera Bakari Tarawele u kuma sulilen u bɛ taa sabu min ye malo kɔnɔna ye nka min ye inspecteur général Ousmane Sidibe wari k'a kunkolo kɔrɔtalen bɛ taa fasiriba ko a ko n'a fɔra ko ka maaw ta Bakari Tarawele ka bila cakɛyɔrɔ kunna maa minnu ye hakili ɲumantigiw ye maa minnu bɛ se ka cakɛyɔrɔ bɔ degun kɔnɔ Bakari Mali kurakun bɛ ka fɔ ne k'an bila o bunna ko kan a ko o cɛba dɔ ye Ousmane Sidibe ye Bakari Tarawele k'a taara ka bila yɔrɔ min na a don in kama cakɛyɔrɔ in mago bɛ maa gɛlɛn na maa min bɛ n'a kalanin bɛ maa min bɛ n'a dabali n'a fɛɛrɛ b'a bolo k'o de taara o don ka bila ye n'o ye inspecteur général Ousmane Sidibe Bakari Tarawele o ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ Bakari Tarawele min kɔni bɛsɛkɔniya min kɔni juguya ye Bakari k'o de wulilen filɛ nin Ousmane nɔfɛ mun ni juguya bɛ a nɔfɛ Bakari Tarawele min ye ko kɛlɛ jumɛn bɛ yen fasiriba ko an ka jamana in taabolo ye nin ye dɛ n'an dun ma nin dabila baaraw la Bakari Tarawele ko Mali kura ko min bɛ ka fɔ ko catiri bɔ ko kuma don fasiriba ko Bakari Tarawele maa kan ka bila fɛn na maa min b'a dɔn n'o dun kɛra k'a fɔ ko maa min b'a dɔn o bilala yen Bakari Tarawele ko mun de bɛna boloda ka ɲɛsin o ma juguya mun de bɛna boloda ka ɲɛsin o ma purutili an b'i fɛ an t'i fɛ jamana ka jɔ maa minnu jamana jɔla n'olu nana an bɛ tila ka bɔgɔ k'olu ɲimi ɲɔgɔn na a ko jamana bɛ jɔ cogo de o kan ne ko jɔn de bɛ a nɔ na sisan n yɛrɛ ma tɔgɔ dɔn Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ o de bilala a nɔ na a bɔra ta ni ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable Modibo Kɔnɛ jɔn ala ye promotion kɛ an balakaw ye nka muso in a ka kow ka ca dɛ n bɛ min f'i ye Bakari Ousmane bɔlen poste in na kojugu fila ma tɛmɛ a kan ayiwa Bakari Tarawele min ye fɛ Suède ambassade ye olu ka miliyari minnu t'a la ka d'a ma 11 miliyari a ma fɔ ko miliyɔn 140 tunun'o la 140 millions miliyɔn 140 hali sini o tununna o bɛ ka taa Suède ambassade ko k'u ka wari lasegin u ma dɛ yalima a ko bɛ kɛ cogo di Bakari n'an bɛ taa bɛ se fasiriba ko a ko maa minnu kɔni ye nin degré in si ye Bakari Tarawele k'u ye kojuguba de kɛ sabu min ye ni cɛ duman ye maa min kan ka osoforo bɔ nɔgɔ la maa min nana ni hakilina kura ye osoforo bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la maa min nɔfɛ u bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun u ko kabini ni jɛnɛjɛkulu sigira sen kan u ka ɲɛmaa sɔrɔ ɲɛmaa min b'i kɔfilɛ o la i n'a fɔ Ousmane Bakari Tarawele ko nin y'a siɲɛ gale ye k'an to kɔnɔna la san 1 dɔrɔn k'o cɛ ka bɔ yen ko ɲɛta de ko bɛ Mali ye wa ko sigi de ko bɛ Mali ye an bɛ taa an kɔ kɛ Babugu ni ka tɔgɔma Mali filɛ o de y'a to n delila k'a f'i ye ko Mali kura ko fo ni kunkolo formatera dɛ n'o tɛ catiri bɔ ko kuma don démocratie nafura dama ni sisan cɛ hakilinankolo minnu donna na Bakari Tarawele n'a fɔra ko tile damadɔ an k'o bila a bɛ gɛlɛya dɛ fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye bi tarata Ousmane Sidibe a bɛna i kɔ don osoforo ka ɲɛmaaso la Bakari Tarawele o kuma n'a y'i kɔ don yen Bakari Tarawele ko jamana kɔni bɛna lajɛ sa ni k'a bila jamana nima yɔrɔ wɛrɛ la sabu maa min don kadiriba don
Bokar Tarawele a man ka chômer a ko ni y'a lajɛ maa min bɛna bila nɔ na Bokar Tarawele ko bɛ chômage la kalo 11 parce que b'a ko min kɔni jarajakulu dɔ bɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na Mali ale ni Suède ni ɲɔgɔn cɛ Bokar min kɔni o programme n'o ye jeu de fort ye Bokar Tarawele o kuma k'a gɛnna ka bɔ yen ministre kɔrɔ min bɛ n'o ye Bernadette ye Bokar k'ale y'a fɛsɛfɛsɛ ka bɔ a la agence nationale de la grande muraille verte la Bokar Tarawele kalo 11 a sigilen bɛ kɛrɛfɛ Bokar Tarawele min ye ONG kelen ale kunkɔrɔ min ye miliyɔn 140 o dunnen kɔfɛ Bokar Tarawele ko de bɛna bila jarajakulu kɔnɔ min kan ka ONG yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛra jigi wari jamana bɛɛ min parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na Bokar ko n'an bɛ taa an bɛ se a ko min ye Ousmane ye Bokar ko a bɛna ko dɔ bi Osoforo ka ɲɛmaayaso la Bokar kuma min ye la rédaction ye forum kɔnɔ u ko k'u bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Bokar jɔyɔrɔ kura min bɛna kalifa la Mali ko kɔnɔ Bokar ko Ala ka a se o baara yɔrɔ kɔrɔ o kuma min ye Osoforo ye u bolo b'u da kɔrɔ u jɔrɔlen bɛ u haminen don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le forum kɔnɔ a ka bi bɔli don forum mɔgɔw bɔ jabate an b'olu fo ne hakili la an tɛ sɛgɛn lafiya bɔ o bɛ kɔmɔ suru k'a ja dɛ o bɛɛ bɛ jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bokar Tarawele bɔ jabate n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala cogo bɛ di bɔ jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant fasirilijɛkulu nin y'u ka wuli ka jɔ ye u ko cogo di u ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye conseil national du patronat du Mali ye CNPM ko a ko in k'a sen t'a kuncɛyɔrɔ la ban koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tarata tɛmɛlen ye a fɔ tarata don dɔ n'o bɛnna janvier kalo salen tile 25 ma san 2022 min ye jɛkulu dɔ ye olu kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ni a bɛ wele ko cadre de concertation de groupement professionnel et conseils patronaux et régionaux bi a fɔ des régions olu kɔni kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tigilamɔgɔw ma ka ɲɛfɔli kɛ ko nka ko maa hakili feerelenw kɔni y'a jira minnu sɔmi ka surun olu ko min ye nin cadre de concertation in ye dɛ k'u ka taabolo ko maa bɛ se ka fɛn min fɔ mais n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa fila bɛ kɛlɛ la yɔrɔ kelen nɔfɛ n'i ye nin cadre ninnu ka taabolo n'u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen jateminɛ nɔfɛ u bɛ fan min fɛ o de ye Mamadu Sɛnsɛn Kulubali ka kaa ye wa o bɛna kɛ sabu ye min ye Amadu Di Jaje Sangare o ka maaw olu ka ɲugu nin cadre de concertation in ka wulikajɔ la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin jɛkulu in ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko administration provisoire min kɔni bɛ kɛ jɛkulu ye min bɛ se ka CNPM kunkanko ni ka o ɲɛnabɔ maa minnu wakilu kɛn bɛ yen ye olu ka ko kana balan yanni kalata jɛlen ka se ka kɛ wa n'i y'a lajɛ min ye nin cadre de concertation ye o ni maa minnu n'olu kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani maa minnu bɛ jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ o maa kelen na bɛɛ lajɛlen ni Mamadu Sɛnsɛn Kulubali n'o bɛ wele ko Mamadu Kulu o n'o de ka surun min ye Amadu Jaje ye o n'a nɔfɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u ka nin wulikajɔ in dɛ ko wulikajɔ gansan ni lankolon don bawo u kɛn bɛ ka hakilina min da n'o ye administration provisoire sigili ye sen kan min kɔni ka furancɛ k'a minɛ kalo 3 fo ka taa se kalo 6 ma wa maa minnu bɛ don a kɔnɔ k'a bɛ daminɛ maa 8 wa a bɛ se ka mɔnɔbɔ ka se maa 12 ma o taabolo min filɛ nin ye min ye Amadu Jaje Sangare ka nɔfɛmaw ye olu kɔni ko nin tɛ olu fɛ la koyi ko bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye administration bureau provisoire ka sigi min ye conseil national de patronat du Mali ɲɛmaaya bulon kunna ye k'a ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ n'u tɛ nin fan fila si fɛ bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ hakilinajigi ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye Amadu Jaje n'a nɔfɛmaw ye ka taa se Mamadu Sɛnsɛn Kulubali ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sama fo ka ɲɔgɔn sama ka se kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ o t'i bi taaba o taara wolo fɛn min na fo kɔsa fɛ ko sibiramu o yɛrɛ y'i da don ko la o y'a jira k'a fɔ ni kan fila bɛɛ n'o ye ni maa fila nɔfɛmaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ ka ko ka bɔ ko in na maa dɔw bɛ olu ka sugandi ni ka sigi ɲɛmaaya la fɔlɔ yanni kow ɲɛ ka sɔrɔ o maa minnu n'olu sugandila ni k'u to a da ko membre du cadre de concertation olu kɔni ka taabolo fana kɛn bɛ fan dɔ dɛmɛli ye n'o ye Mamadu Sɛnsɛn Kulubali nɔfɛmaw ye wa ko min ye Amadu Jaje Sangare ye a kɔni ko k'a tɛ sigi k'a tɛgɛ da sen kan koyi ko bawo ni hakilina min filɛ nin ye nin kɔni ye ka ko dɔ de labɛn n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa minnu sugandi mɛ k'u ka se ka nin cadre de concertation o maaw ka se ka bureau provisoire sigi CNPM kunna u ka hakilina n'u ka kɛwale mana kɛ nin ye k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ dibi la maa dɔ fan fɛ fan dɔ maaw olu ko k'u tɛ jɛn n'a ye ko wa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u da ka don nin ko in na CNPM ko in a ko ka ban k'a kɔlɔlɔ k'a bi ban k'a sini ban bɛɛ lajɛlen ka se k'i taa f'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya mun y'an ka sɔrɔ bosobaw ye olu kunkanko fɔ kunkanko kuma o bɛ fɔ nin jɛkulu in de fɛ n'a fɔra k'olu ɲɛmaaya nin ɲɛmaaya bulon ko o bɛ kɛlɛ la ko yalima k'a tɛna dadigi kɛ an ka
sɔrɔ bosobaw ka wuli ka jɔ la wa sɔrɔ bosobaw olu jɔyɔrɔ ka bon jamana sɔrɔ dabolo la olu ka wuli ka jɔ a kɔni a banban bɛ wagande bɛ se ka sɔsɔ cogo min na n'u ka wuli ka jɔ n'u ka taamaw ye ka taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ min ye sɔrɔ ye ka se ka yakubaya ko nka ko n'a taara sɔrɔ minnu bɛ olu kun kan k'o kuma fɔ olu tɛ ka filɛli kɛ fankelen u tɛ taa la ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele wa dadigi faso maliba de bɛ tila k'i jɔ n'a kɔlɔlɔ ye bawo min ye majɛw ye wagande kɔnɔna na o donda majɛ bɛ o sɔrɔ kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na fasɛrɛjɛkuluw ka wuli ka jɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona a don min ye nouveau réveil fasɛrɛba n'o ye Adama Kulubali n'o sera Damisi nin y'ale ka sɛbɛnni ye Damisi ko a ko min ye CNT dayɛlɛli kura min bɛ ka fɔ Bakari ni ka walankata maa 26 min kan ka don a la fasɛrɛba ko min ye Burama Tarawele bɛɛ lajɛlen ko ma ko Zamugu Bura i b'a fɔ Fajigilakaw ka Bura Bakari Tarawele ni siga kɔni ni gɛlɛya ma don ko la a bɛ sɔn ka don CNT kura kɔnɔna la dɛ Zamugu Bura a bɛ mun kɛ mun baarakɛla don élu don cɛ kelen bolo caman don comptable don ok ka wari caya k'a jidi ka baarayɔrɔ tile ressources humaines ka baarakɛlaw ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o dɔnniya b'a la ayiwa Bakari Fasɛrɛba ko a ko siga kɔni tɛ min na maa 26 ŋaniyara CND wasadenw fɛ o ka fara olu kan Mali député hakɛ ye maa 147 a ka dafa o la n'an ko hakilina kura bolodali minnu bɛ yen Bakari baara kura min bɛna boloda jamana kɔnɔ o baara kura ŋaniyaw bɛ se ka siri cogo min na Fasɛrɛba ko a ko maa kan ka ta a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ u kunkolo b'u kanda la hakili jɔn bɛ Bakari Mali kanu b'u dusukun na Bakari hakili mun b'u la u bɛ se ka fara ŋanani kɛ CNT ka hakilinaw kan Bakari Tarawele ko fili kana don ko la koyi o cɛba dɔ ye min ye colonel Maliki Jaw kan k'i kɔfilɛ maa min na colonel Asimi Goyita kan k'i kɔfilɛ maa min na Sogɛli Kokala Mayiga kan k'i kɔfilɛ maa min na o cɛba dɔ jamana yɛrɛ mago bɛ maa min na o de ye Burama Tarawele bɛɛ ko a ma ko Zamugu Bura Fasɛrɛba ko a ko Zamugu Bura Bakari Tarawele ale yɛrɛ bangera septembre kalo dɔ tile 20 san 1966 Bamako yan min ye Zamugu Bura ye Bakari Tarawele a y'a ka baki min ye tako fɔlɔ kɛ lycée technique de Bamako la ni ka tila ka tako filanan tugu o la Bakari nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra san 1987-88 Fasɛrɛba ko min ye o tɛnkuni waati min na hali bi Zamugu Bura a ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ in Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye diplôme universitaire de technicien supérieur en comptabilité Bakari Tarawele a y'o jaso min ye école de haute étude pratique la Bakari Tarawele de Bamako i b'a ye k'a fɔ diplôme sɔrɔlen Zamugu Bura o kɔni hakili jora sisan min kɔni dɔnniya sɔrɔla mun tora bilen kalan kuncɛlen o tuma an ka baara daminɛ Bakari min kɔni wulikajɔ o taara ni ka yɔrɔ jumɛn sɛgɛrɛ Bakari i b'a ye k'a fɔ o de ye min ye CMDT Fasɛrɛba ko min kɔni ye yen sa u y'a ta ka bila min kɔni u ka nafolo baarakɛyɔrɔ la kalo 3 o stage dira ma a ye baara kɛ k'a ɲɛ a tɛgɛ nɔ yera u y'a dɔn k'a fɔ a tɛgɛ ka di u ye kalo 6 wɛrɛ fara kan Fasɛrɛba ko min kɔni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a taara ICOMA la Bakari Tarawele min kɔni ye division trésorerie ani caisse ye Bakari u y'a ta ka bila yen a ye ŋaniya mun ni dɔnniya mun b'a la a y'o yira olu fana na Bakari u ye kalo 6 contrat signé o kuma k'a yira k'a fɔ an mago b'e la Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ nka wulikajɔ ni maa dɔw ka hakilina o kɛra sababu ye a ma se ka to yen Fasɛrɛba ko min kɔni wulikajɔ a y'o de boloda ni ka ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ ma n'o ye Wawode immobilière ye Bakari Tarawele n'o ye san 1999 san 2004 ye Bakari Tarawele min kɔni ye hakilina ni dɔnniya belebele a y'o sɔrɔ yen tuguni min ye yen comptabilité baara kɛcogo la ka kɛ min ye chef d'agence gestion ye ka b'o la ka tila ka kɛ chef d'agence marketing ye Fasɛrɛba ko fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ san 2004 san 2009 Bakari Tarawele a ye ŋaniya siri sa n'a dun ma ka fɔ nin dɔnniya bɛɛ lajɛlen b'ale la jamana mago bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen la min y'ale ka sigida kungo n'o ye ka se k'a sen don politique la Bakari Tarawele a donna politique la komi dugudenw y'a yɛrɛ k'a fɔ Zamugu Bura an tun sigilen bɛ k'e makɔnɔ n'i ye min fɔ an b'i kɔ Bakari an b'i kɔ o tuma a y'a sen don kalafili la dugudenw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ k'a nɔfɛ Fajigilakaw Korofinakaw Bangɔnikaw ka taa bila Dumasana fo ka taa bila fo Jelibugu la Bakari Tarawele a fɔ commune jama bɛɛ lajɛlen Bakari min ye Zamugu Bura ye o tuma a kɛra conseiller ye a donnen mairie kɔnɔna la Bakari u y'a lajɛ sa min kɔni ye Fajigila mairie ye Bakari ni k'a ta k'a kɛ yen ɲɛmaa ye min ye san 2004 san 2014 ye san 2004 2009 Fasɛrɛba ko o tuma min ye 2009 ye u y'a lajɛ tuguni Bakari Tarawele ni ka tila ka danaya ta
ka da ka o yɔrɔ kelen na Bubakari Traoré k'a kɛ tuguni o maire ye Fasiriba ko hakilina ni baara minnu tun bɛ yen a y'o bɛɛ lajɛlen tilenni k'a bila kala kan Fasiriba ko min ye nin dɔnniyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen nin cɛba in fɛ conseil don hali bi an bɛ don min na ko bɛ yen Bubakari Traoré hakili jɔlen bɛ comptabilité baara nafolo kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di baarakɛlaw kan ka tila sira ɲuman jumɛn kan Bubakari Traoré baara wɛrɛ kan ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo di Bubakari jama kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di a bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn k'a ban pewu ale kala bawo jati ko in na a ye ko ta jati foyi ma daminɛ fɔlɔ maa min b'o wariko dɔn maa min bɛ wariko kalama ko yanni bɛ girin to tobila nɔfɛ to tɛ dun ka maa min to comptable t'aw ye dɛ siga t'o la Bubakari Traoré Fasiriba ko Zanbugu Bura n'o ye Fajigila Zanbugu Bura ye Bubakari Traoré min kɔni CNT maa 26 min kan ka taga don CNT kura kɔnɔ Bubakari Traoré ni ɲinɛ kɔni kɛra Zanbugu Bura kɔ ko bɛ sɔn ka kɛ gasi belebele an b'a fɔ Maliki Jaw ye ko tali ma ɲɛ a k'a kɔfilɛ Zanbugu Bura la hakilina mun b'a la yen comptabilité Zanbugu Bura kan ye a kan ye dɛ jamana mɔgɔ b'a la bi dɛ ni ma fili surasi dɔ b'o wagande a kan y'o kɛrɛfɛ surasi kelen sibili kelen surasi mun bɛ yen CNT kɔnɔ a kan y'o de kɛrɛfɛ wari kɔlɔsila o ye tenitigi ye a kan y'o de kɛrɛfɛ n'a bɛ jɛngɛ k'a tile a kan ka kɛ kɛcogo ɲuman min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ Adama Kulibali Damisi ale ka sɛbɛnni don Adama Damisi an b'a fo bon ne hakili la ɲɛmaya blog kɛ bɛ ka sɛbɛn minnu sugandi ka d'a ma sɛbɛn kɔni o minɛ sanni na wari o minɛ sanni na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wari ɲuman dɔn Bubakari Traoré foli Bubakari Traoré yana mɛ wuli maaw kana ɲinɛ kɔrɔbɔbali bɛ radio jɛgɛfɔ la cɛya fura don ni ka dɔɔni jɔsi dɔrɔn i sago sɔrɔla ka ban a tɛ dun dɛ o tuma n ye fura don a ye n dusukun guwan a ye n bila fɔɔnɔ na o tuma na ni kɔrɔbɔbali ye ɲɔgɔn ye ayiwa i sago bɛ sɔrɔ k'i bɔ cɛya bana degun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ gardien bolo n'o ye Amadu ye a kelen kelen ba saba an bɛ bi ta bila Jibi Jakite ale bolo bɛ nɛgɛ karafe juru la Bubakari Traoré Buwa Jabate anw de ye bi kunnafoni lase ni Ala sɔnna ma sini araba an bɛ se kɛnɛ kan tuguni min ma sɔrɔ an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan la an b'a fɔ sa ani cɛ ka tulomajɔ la a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam